Don male yon, ama ira bela ka fo, femye tir ki mousake Erdogan bi aborani kou makoura etouni. Don kou makoura mi yon kon nana, aya ira ka fo. Ibe Emanuel Macron bwoni bremen, ou brekelen, i kan woyon wona sita ka Joe Biden bwok. Kou barsakoun nou nou bem woy jarkelen, don ou bega kou geta ka bekelen. Don femye, kou ale Emanuel Macron jen, ka fo, ale ga kelege menante ferama paske aba blakata naye, ikren kon nana. dɔko fɛɛn min ye emmanuel macrɔn a be ta ka be kɛlɛgɛmina san ka bila ka ta ukrane mɛ a mina, y realite emmanuel macrɔn ab ka kɛlɛgɛminakolnde bla ka ta ukran klɛgɛminanminw san a fɛ tirki jamana kɔnɔ ni olu kaɲi a b'olu blaka jamana kɔnɔ kolu marki fale dɔk ale ka kelɛgɛmina te fere emmanuel macrn ma amin na fɛn min ye jo biden fɛnɛ a tun nana ani israɛl masakɛ dɔ fɛn mi ye ka dɛmɛ ɲini tirki fɛ ga minna fɛn min ye jag t fafɛlay do fèmye fèn chaman en, oubse ka donay, Izrael konon ni wati inan, ka savo ouke fèmye oukou fèn chaman chena, Izrael kon nana. Do kou ale ta gele a, do fèmye ambe wati mi fènen a kom sa, do ale fènen Joe Biden enterdi, ka fèmye Izrael fènen, kou nou enterdi ka ira ka fo, ale ka djago fèyon. Donk, ate do Izrael konon toni, do ebnen ka fo Joe Biden, ou nan an sras ray, do fèmye djago kon ta fan fèle la,

ale b'u dɔn ni a tɛna mɔgɔ fɔlɔ minnube boli dɔ jobin nunudo nɲmɔɔfɔl minfnɛbe jɔ jbin nudkdela aley kangarda isrɛl masakɛna kyrlfɔ ak jbinmaɔakjbi fɛn iyejbi ɛɛnfɛn minye jobin u sigilendo ubuka nafɲiniuk naf be jamana minu knna

Ebina e ka fwa femye Chirki Moussake Erdogan akou ale ka jaboumina ou te donbi ate dosine. Pase ne Joe Biden nonon jate mene do femye jen denjoukou don. Donk, oube gre mokola ouba ke in yin do alor ke in yon te, ou loun yon te. Pase ke kwe Izraeli yon te. Pase ni Izraeli yon ton do do femye palesine ou ton te ta bin palesine kan. Do femye kele atonbe bank asro amase ni chene. Men ebina e ka fwa Joe Biden te Jamana nye, do kode la femye atjenen flek do Joe Biden Uba nye nin tou na soukou bela pouke ka ou nye wakou ina Ou toukou jougou kana wakou ina Femeye ka kou in beta ka da Izrael msagep kon Paske ale naloma e, ale laga laga to e Ko bimeye bie, femye Joe Biden e Ube Izrael kon nana, uba ira Izrael na ka fo Femeye ou nye undon, do femye, undo. femye balo kouta fanfela e Ube balo ta elikou la Fèmye karkou la kata jigen ikren e Israel kon nana Do ebne ka fo jaman akona de oumba amiri ou wati la Ka fo ko Joe Biden nou nou nye Mè ko alor ke fèmye Yan e ka jorou i binyorou la ki talou na yorou mina Ki ka nga jorou ode la Do fèmye pma bè Ale tumbetou ka pma Ni Israel msake Do kanyini afe To nasou bè la fèmye Joe Biden tablo bè Ate ta mwofè Ko mèm ale Erdogan fle Ale ni Joe Biden Ou tekebe nyongon bolo, djen konon, kou pase, kou djen entere, djen nefa soron yine, doye bina e kafo, igan nefa be yoronmina, ibe e boli kata oron la. Men kou femye, teke di nyongon man, doye bina e kafo, kou jate menebe akou kon nana. Paske eni djemana doye tekebe nyongon bolo, doye o djemana kana a feyena, doye kou ni tekebe ale bolo, iteke te di djemana vreman, doye bina e kafo, kou e Joe Biden nonon ka, baran nyongon yande, kou de la, ale kou, femye ale ni Joe Biden nonon, ou tekebe nyongon bolo,

Fere kon nana, fere mi, do e bina e kafo, a beken nou ya, do kou sefou ite Joe Biden e touni. Pase Joe Biden a ya se kou beke, anbe a dese kou de kene kambi, do femye djen konon. Mwen kou re nana e kafo, Joe Biden nou ou dan roye mi, kous nou folo, bela jelen ton ke lendo ka Ameriki ke femye premier pisansye. Do djen konon ki sa swa militer, ki sa swa ekonomik, do e bina e kafo kou djen bet ton ke lendo. ka jɔnbaidenn sɔrɔbolo ta fanfɛla la ani kɛlɛkɛcɛw ani kɛlɛkɛminɛw bɛlajɛlen tun kɛlen don k'u kɛ ɲɛmɔgɔw ye mɛ bi min ye bi ye ko bɛlajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ jamana min bɛ jɔnbaidenn nunnu ye a ka ca ni jamana saba ye diɲɛ kɔnɔ bi dɔn i bɛ n'a ye k'a fɔ ko jamana fɔlɔfɔlɔ irisiw b'u ɲɛ dɔn i bɛ n'a ye k'a fɔ irisiw ka kɛlɛ

Kou ali ale bolen flek an deklarasyon ke, sinin ibe klatouni kaye, ale ni Joe Biden oube nyon kon fe, oube fen do la, pase kou e jen atiketa fan felay. Men kou fen miye kase ki yi redi Joe Biden man, kou tan temena, oubo gati temena. Men kou ambe yoron minabi, do fen miye Joe Biden nonon ga layene, ale ta asiketouni. Joe Biden fra Emmanuel Macron gan, do vina e ka fo ale tou siga layene ke, kase wouke ou tabolo e, pase mwen mounon do jen denjougou do,

Fèmye Israel Moussakefe, Togo Nasougou Bela, Do fèmye Joe Biden konen, Don Outra Laine menke ale fè, fe. Fèmye Jakou Minenwen, Do Nye Jatameneke konen gen bala, Do fèmye Balou bala, Anifen chaman oure, Teknoloji ta fanfele la, Ko Olu bala, Don Akekunye Mwen, Ko Tugamina fèmye, Obsekata, E rekonstriksyon ke, Fèmye Israel Konen, Do fèmye Nye Jatameneke bi, Antreprizi chaman chena, Do fèmye Palessine, Do fèmye Israel Moussakefe, yɔrɔ cmabɔnbard ka bɛɛ tɛn dɔ i bena yi k' fɔ yɔrɔ minu dɔ i be se k'a fɔ israɛl yɛrɛ nafa sɔrɔ sira caaman baa la dɔ i bena ye k' fɔ o b'a fɛ ka fɛrɛɲini ka se ka taa o yɔrɔ nunu dilan dɔ maliyɛw ni wagati la dɔ fɛn min ye mɔgɔw b'a la ka sɔmi jo baiden na u nu nɔfɛ jama bɛɛlajɛlen donk nan be ta an be se anb'a fɔ kose lali klibɛr salamaleykum